Assalamu alaikum an balma malien an b'aw fo k'aw barikada a balimakɛ ni aw denkɛ don Amara Sila juri chercheur k'a ɲini aw fɛ video y'a partager a ka cœur bila a ka j'aime a ka a cɛ révélation dɔ b'an bolo ko dɔw bɛ ka kɛ an sigiɲɔgɔn jamana dɔw la an kana sigi a ko kɔrɔ c'est-à-dire nin tile fila laban in na Guinée an y'a ye k'a fɔ ko dɔw bɛ ka kɛ Guinée a k'an ka Mali sira a k'an ka Mali jɔrɔ an kana sigi k'a lajɛ an bɛna an da don parce que a ko nin ko ye Guinée sɔrɔ ko ye Mali sɔrɔ n bɛna ale video min kɛ c'est très important Mali Guinée Burkina a ko in a ma nɔgɔn donc k'a ɲini aw fɛ a ye video in a y'a partager a ka cœur bila a ka j'aime caya an ɲɛ bɛ n'an bɛ ka video kɛ mobili kɔnɔ ka sababu kɛ courant tigɛra n ye n apprêté n ko n bɛ video kɛ dɔrɔn courant tigɛra. Donc, ne bɛ ka nin de dénoncer, c'est-à-dire on soutient la transition, mais Kouranko yɔrɔ la rien n'a été prévu. Kouranko ani montée en puissance de l'armée on tɛ fankelen fɛ. Est-ce que vous voyez? Si des responsables ont failli dans leur gestion, qu'on ait le courage vraiment de sanctionner. Sinon, ɲinan Kouranko a taara ka bolo bɛɛ dan. Wa ne tɛ fɛn ɲɛbila baara la min b'a yira na ko san wɛrɛ ko nin ɲɔgɔnna k'a tɛ kɛ tuguni quoi. Donc, on parenthèse, on a tellement qu'un a chef qui faut chaque chef qui a mis à hydra kabako fratigi. Alors chef qui soit kabako fera la fera mon n'a qu'un pana pas de ma tension diabète pour dire mais rendez-moi coding. Et vous regardez le numéro 75 64 10 10. Automatiquement quand on kutubu n'a wali au faut chaque la sanakane pele avec ce quoi tete mochi. Koko na gelera malikola wole be bla kutubu na la sanakane fami chaque sala fo kanjalo aller refaire ce coup dauda kanjalo. Faut en photoba kura kan profiter ka famille kanjalo la ka befo ka victoire et gloire attendez à présent à ka folie belebele bien est-ce qu'il y a famu et ka damne seko tungara ka se a membre to bema anga mo mo be jala koroji est-ce qu'il y a famu sa ko na ga mo fana mali fantan nani be ambe ou befo donc ku ka vidéo cha ka ben le cerveau fo vraiment be bara mina jamana ko na be faso jomina ka tesri a foleno vraiment ani force du changement mobile. Donc ama la ici très rapidement cadeau en la vidéo kono bolma ni 72 heures là ni clé sabala ina en seglendo en clomadalendo ka jamana do en palma jamana do en frère jamana do no ekine en clomadalendo ka situation la main ka évolution la main comme nous meka ke a jamana kono akanga en la sira akanga en joro ni problème Guinée sera à l'heure actuelle à Mali sera wa le Mali n'a pas intérêt problème sugudo ka Guinée sera parce que angana yonege jamana sawa de ka destin lié mais yona me wati na bi Mali Guinée Burkina c'est-à-dire ni clefla clé sabala baina ameka meka fo Guinée abiko mangando me au sommet de l'état aye Mamadi Doumbouya aka sécurité d'état nyamoro aye au labla en même temps garde munu mais à protéger là aye au garde nunu ni atakale au luka régiment na bo fo mako bataillon de sécurité présidentielle aye au bataillon kuturu aya addition esiya famu ni yelema kele jamana kono armée kono c'est qu'il y a problème c'est que abestiran kobo c'est que abe joro kobo ani rumeur ni ngunu kando kumbe ko soma ke do fene kuma fo donc iba ni facteur nunu belay ni mba ira ka fo actuellement ko do be Guinée mais mo chita do ko sugo munundo bo bi présent mi be ante ala deli ala ka kulu wala o ba keme do anache ni problème tora ka Mamadi Doumbouya soro angana yo nege adamandi Mali la a moy Mali ma parce que Mamadi Doumbouya be ka bara minke Mali bi changana yo nege ibe meite présent soro mi se ka ke aye ka fo armement bami na nana takadi Mali ma ni Mali a sana bora chinois jamana la a armement nunu unana Guinée port de fait Guinée port be joda mina bi Mali un renforcement sécuritaire là, un armement soroli là, il va être à la Kali. Na kliba la madu tumani turega tan kono la, a tete biné. Fami ngume Guinée Mali, un armement où il a bloqué, c'est là où on consigne fait. Où il a bloqué durant combien de temps? Et s'il y a famu,
Amadou Aya Sanogo ka taa na o y'a bloqué ka wagati jan kɛ o ma sɔn k'a d'a ma. Donc ni Mamadi Doumbia ni Ala y'a kɛ o nana a tɛ ka CEDEAO ka sanction lamɛn minɛn o minɛn n'a nana Guinée port la o b'a bɛɛ bila ka na Mali kɔnɔna la. Président min bɛ k'o kɛ bi a jɔda ka bon. Donc ni difficulté dɔ b'a kan Assimi ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ kɛ de rentrer en contact avec le président Mamadi Doumbia. Difficulté minnu bɛ yen u ka jɛ k'a fɔ, difficulté minnu bɛ yen u ka jɛ k'a traiter ɲɔgɔn fɛ, difficulté minnu bɛ yen u k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma. Est-ce qu'il y a faamu? Il faudrait pas qu'il arrive quelque chose vraiment au pouvoir guinéen, au président Mamadi Doumbia, parce que bi Mali ni Guinée les positions géopolitiques tagalaye amega alliance minge plus le Burkina alliance mani tubabu yere alliance mani CEDEAO yi alliance mani GMO bon ala kan kisi. Est-ce qu'il y a famu ni Guinée ka porte an walla hauta armement min nana ni ko ni armement nga teme Mauritanie fe ne akli bete sigire ni ko ni armement nga teme Algérie fe wallahi ne akli bete sigire. Parce qu'il va donc à fort, c'est un Guinée où il y a Konangélia Mingira, Anna. C'est un mot Algérie fanfare, un mot Mauritanie fanfare. Il y aura du coup on a Massango ou Lucito. Et s'il y a un il y aura un reste sur un minon, Kolugana Côte d'Ivoire fait qu'à la Santoui. Et s'il y a un ou bien un minon, au Ludoga du Niger fait. Il y aura au Tessegake, Ayaketo. Donc, il y aura un test au Lula. Donc, au reste fait, il faut garder vraiment, il faut tout faire pour que Mamadou Doumbia essaye à faire. Assimi se ka dɛmɛ o dɛmɛ kɛ Mamadou Doumbia pour que vraiment degun ni difficulté min bɛ a kan a degun na difficulté a bɛ se ka wuli. Hali si possible n'o k'a sɔrɔ ala a bɛ kuma est-ce qu'il y'a faamu u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ u ka ɲɔgɔn faamu parce que Assimi nana na cogo min na pratiquement i b'a u fɛnɛ nana ten de a tɔgɔ Ibrahim Traoré Burkina o fɛnɛ nana ten donc souvent sarasiw ka jɛ ani civils ka jɛ a tɛ kelen ye. La France cherchera toujours ka don mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ u b'a essayer ka don i ni ka base cɛ. Mais ce que je conseille au président Mamadi Doumbia, ce que j'ai constaté, c'est-à-dire il faut que le président Mamadi Doumbia ait vraiment une société civile très forte. Une société civile qui sera capable de le soutenir à tout moment, à chaque fois dont il aura besoin. Parce que au Mali, nous avons une société civile qui est prête vraiment à défendre le président Assimi à tout moment. C'est pareil, idem au Burkina Faso aussi. Donc il faudrait que vraiment qu'il y ait une synergie, qu'il y ait une communion, qu'il y ait une véritable entente entre le président Mamadi Doumbia et vraiment la société civile guinéenne. Parce que nous avons constaté que c'est la société civile qui est capable vraiment de lutter efficacement contre la France et contre toutes ces tentatives que la France va essayer d'amener pour changer vraiment les régimes qui se trouvent, les régimes qui sont vraiment en voie d'évolution à travers l'Afrique de l'Ouest. Donc, au-delà, il faudrait tout faire pour que la Guinée puisse avoir vraiment une société civile qui sera en contact étroit avec le président Mamadi Doumbia. Il faudrait vraiment mettre ce climat vraiment, ce climat de cohésion entre la société civile guinéenne et la société et le président Mamadi Doumbia. Donc, un mot au conseil d'Ama. En même temps, je demande vraiment au président Assimi, au président Mamadi Doumbia et au président Ibrahim Traoré de tout faire en œuvre, de tout mettre en œuvre pour qu'il puisse y avoir une synergie des sociétés civiles maliennes, burkinabées, guinéennes, que ces trois sociétés civiles-là, que la société civile de ces trois pays-là puisse vraiment se donner les mains pour soutenir respectivement ces trois présidents. Sinon, l'Occident va chercher, l'Occident va tenter de renverser ces pouvoirs-là. Mais si nous avons des sociétés civiles très fortes qui se donnent les mains, on pourra résister contre toute tentative de renversement de ces pouvoirs en place. Donc, nebe anyefo Assimi, Mamadou Doumbia, ani
Burkina président ou ka faire sous beke société civile munumbeya bega émerger Mali Burkina ani Guinée ou ka faire que société civile non se ko taga di ñoko ma chom ou be se ka ñoko ñu ke chom na ou be se ka ñoko concerter chom na ou se ka gan président se ma do law par exemple ni ko Mali la société civile malienne ani guinéenne ani Burkina ni ko lu ka ñoko rencontrer ni président ma moyen blu ka disposition na se ka ke Mali ka foka bi déplacer Mali société civile ka foka ta Burkina rencontrer kapta ça demande des moyens vice versa Guinée société civile ka fo kapna Mali la kapta Burkina ça demande des moyens bon état de se ko barake et ma or là le projet de fédération Mali Guinée Burkina ndela ka konga do fo nga tien segenen flema mon projet de fédération nga be dans cela là ka sababu ke projet de fédération avec à taux au niveau des chefs d'état il faut que projet de fédération akana au niveau des sociétés civiles ay ferege bi Mali société civile Mali activiste ou lamele no Guinée ou lamele no Burkina société civile ou activiste ou lamele no Mali là ou lamele no Guinée mais ay ferege ou ka ñoko soro ka to ka ñoko rencontrer ou ka to ka ferege peuple ou be se ka kala ñoko na chomna mais ni projet de fédération toura dron dirigeant ou demande ñoko je to babu be ferege ou be doula ou be to babu ba laje ou ka fanga ou renverser mais nous la société civile ou impliqué les nous ou bolo be ñoko bolo a société civile nous ou nous ka présent mais ñoko kalama contact directif ou nous ka présent tché wallahi to babu tese abenala tché to babu tese est-ce que vous voyez donc problème mingera Guinée on a ta cause donc est-ce que vous voyez mais je sais que fait me c'est un problème ban il faut que population à Mamadi Doumbia soutenir relation directe avec Mamadou Doumbia société civile une population leader ou l'union entière Ali Mali la amiko demander Mali la société civile forte B mais lien directe société civile tient allez ne présent lien directe c'est ça c'est très dangereux quoi c'est très dangereux amena anya kuma fo mais ataka la main est-ce qu'il y a famu fort du changement flené par exemple les leaders tant ko yon ka ke Assimi Krefé aba to contact direct beto aba to parce que ko mbeb na laban peuple de tala to wabu ba nyini kubu yere dama obla ngona mais tant que peuple be ka fanga soutenir al ni ko be mo mi ngona ba bla parce que ba fo qui be faire que peuple be de fanga voilà où son roi présent là-bas. Donc il va falloir créer vraiment, est-ce que vous voyez, comment on appelle, cette relation directe entre la société civile malienne et son président, la société civile guinéenne et leur président, la société civile burkinabé et leur président. Mais je vous rappelle, le Burkina a fait beaucoup de pas vraiment dans ce sens. Vraiment, nous sommes présents, mais nous sommes vraiment. Oui, pas beaucoup là. Bon, il faudrait que c'est ça. Ni jamana saba nunu société civile ku polo de dignement urgemment am wakati mna ka baro ke yon fait est-ce que vous voyez en même temps Assimi fene seo seba ye aka Mamadou Doumbia aka fereke ka ademe est-ce qu'il y a famu aka fereke anaka ke yon kalama Mamadou Doumbia aka problème o ka Assimi nga problème c'est à dire Assimi nga fere su beke Mamadou Doumbia faut kana saka Guinée fanga soro parce que Guinée fanga asari ademe be se Mali ma choko sugu do la seka la kali quoi ye armement min tona armement be bora esi ya famu Guinée de boni koy Mamadou Doumbia soro te anga armement ku kana port do fe port min sécuriser le ndo aka gelene ni Mamadou Doumbia te ni mo wore nana Mamadou Doumbia be ga minga seda o pression wo tiki kana France be pression wo tiki donc vraiment nous avons un allié très sûr Mamadou Doumbia donc ani Assimi nte fait ka be fort quoi nte fait ka be développer ani Assimi nga ñoron Assimi nga fereke quoi ana ou ka ke en contact ou ka ñoron famu est-ce que vous voyez aller sur le plan sécuritaire ou ka conseil ni fond di ñoron ma quoi nte fait ka kan nous peut développer quoi réseaux sociaux quoi donc Malion ni ne ko même fait ka fo awye abalma keni aw dengue amara sila je cherche salam alaikum